Mifa Production jabrani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi tarata mai kalo tile 7 san 2024 aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Baara min n'a bɛ wele ko phase nationale du dialogue intermalien o baaraw waleyali daminɛna anw fɛ yan nɔ Bamakɔ CICB kɔnɔna na mai kalo tile 6 san 2024 o baaraw okumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana maɲɛma colonel Asimi Goita ale tun bɛ a kɛnɛ kan o baaraw ɲɛnɛmayara Usman Isufi Mayiga fɛ ani an ka transition jamana maɲɛmakɔrɔ ni ale ye Jɔnkuna Tarawele ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ani an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se an ka jamana laadalamɔgɔ maa caman ma. Silamɛw ka sigikafɔ 15nan ni ale wayala Banjul Gambi dugu kɔnɔna na mai kalo tile 3 san 2024 o okumu kɔnɔna na fɛn min ye Mali, Burkina ale ni Niger olu tun bɛ a kɛnɛ kan anw ka ministre min ɲɛsinen don jamana ko ale ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma n'o ye monsieur Abdoulaye Diop ye ale ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko yɛlɛmaniba ale ni tagaɲɛba donna jamana saba ka sécurité la n'o ye Sahel jamana saba ye ani a ko keleya ale ni bɛn o ka sabati jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu kɛlɛli anw ka jamana kɔnɔ fɛn min ye anw ka jamana kɔnɔden dɔ ye ni ale yuruguyurugula wari ci sira dɔ fɛ n'a bɛ fɔ ma ko Sandwave ale ni Orange Money o yuruguyurugu kɔni waleyara mai kalo tile 5 san 2024 ani a bɔra ka jira k'a fɔ ko maa caman k'i janto ni yuruguyurugu fɛ ko barisa u bɔlen don ka jɛnsɛn jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. San 2 kaso kɔfɛ mai kalo tile 6 san 2024 a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Jɛnɛbu Togola ye ale nɔ kun tɛ a cɛ ka fagali kow la n'a denw kun ko min y'a nɔ ye an b'a fɔ Ala ka hinɛ a cɛ la k'a dayɔrɔ sumaya. Dolanci kɔnɔna na an bɛ taa Argentine fɛn min ye Argentine fédération ye olu dusukun kasilen don kosɛbɛ ani u y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2024 fɛn min ye u ka entraîneur kɔrɔ ye n'ale bɛ wele ko Luis César Menotti Ala ye ale ka kalifa minɛ ka miniji dɔgɔya an b'a fɔ Ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ sumaya. Ni de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a lajɛbaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dibila baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ.